ala kana maa si gɛnfɛn kun i la walahi ala kana maa tu gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a ko bɛna to hasidiya fana ma sisan ɲɛngoya et puis il a juru in na fana et puis o y'a bali la ko n tɛna mobili fana san. I ɲɛ b'a la muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de n'i tɔɔrɔla muso ko la muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di ni denɲɛni kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲin kunna ka na n'a ye e fɛ ne ka kɛ cogo di. Oh mais i b'a na i kan k'i lɔya ka kuma mun fɛ pour que i ni jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan donc n bɛ 30 000 tɛ d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. barika ala ye ka ni san janba in bɛn kɛ tunga fɛ ka faw ta ka baw ta ka balimaw ta ka sinjiw ta ni min kun ɲɛ gwana ne nka bi e kana ne yɛrɛ laban cogo lajɛ ni mɔgɔ tɛ ne ka foyi tɛ se ka dilan n bɛ dɔgɔtɔrɔso la taga la su ani tile olu fana b'a la ko foyi tɛ ɲɛ la e ɲɛ tɛ ko la ko foyi tɛ ɲɛ la o kɔni kɛra kamanagan ko ye dɛ an ka di ala ma ala ye maa ye ala ye maa ye. kɔrɔkɛ ni sɔgɔma. wula ni sɔgɔma. ne dun bɛ kɛlɛ la kuma na. jeli a bɛ kɛ cogo di e ɲɛ tɛ ne yɛrɛ sigi cogo la n'a fɔra ko adamaden min tun bɛ girin ko o mɔgɔninfin de ka tila ka kɛ ne bere minɛbaga ye n bɛna ka nin miiri kɛ dɛ ne bɛ n da si so kɔnɔ ne tɛ sunɔgɔ walahi ne bɛ su bɛɛ de ban miiri la. munna. sabu ne tun bɛ ko minnu kɛ ka miiri o la ka n'a lajɛ ko ne tɛ se ka foyi dilan bi n sigilen don yɔrɔ kelen n ɲɛ tɛ ko la n tɛ se ka foyi lakale mɔgɔ ye tuma dɔ a kɛra baara ye ne yɛrɛ kɔni a kelen b'a fɔ ko dɔ de ne dabali. o ma jɔn de b'e dabali. jelikɛ k'i miiri kɛ ne tun bɛ ko minnu kɛ faso bɛɛ tun bɛ ne kɔ la baso tun bɛ n kɔ la teriw balimasira wɛrɛw nka ka n'a ye bi ne tɛ se ka foyi dilan ni yɛrɛ ye ne tɔgɔ fɔ an ka dugu la bi u bɛ sanpɔrɔ de ci la. an b'a fɔ ko ala k'a nɔgɔya kɛ. kɔrɔkɛ donc nasɔngɔ ko ne nana o de la parce que tile ganna. n ko ne nana nasɔngɔ ko de la i ka nasɔngɔ di ne ma n bɛ taga sugu la. jelika fɛn dun tɛ ne kun bi e ye kiribiti ɲininka. ne tɛ se k'o kɛ. munna. an ma kiribiti de ye ne furu wa n k'e de taara an fɛ yen nɔ ka woro 10 bɔ ne ɲɛ ko kiribiti ka n ka nasɔngɔ bɔ o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la. ne de ye woro 10 bɔ i nɔfɛ ka na n'i ye nka ne ye dutigi ye dutigi o dutigi dɔgɔnin o ne hakili a bɛɛ ye dutigi ye dɛ n'a ma sɔrɔ ne kun don min ni ne y'i ci k'i ka taa minɛ kiribiti la taa minɛ kiribiti la. aw de bɛ o dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ ye i y'a faamu he bura i tɛna ka kelen f'i ye sabali n'i tɛ se ka n balo i ta don n ka cogoya wɛrɛ ɲini. a ye tiɲɛ e ka sabali. ne tɛ se k'o kɛ jamais bura i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye yɛrɛ d'ailleurs i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye n'i tɛ se ka n balo ka sisan mun b'i fɛ i k'a fɔ n ye donc n ka cogoya wɛrɛ ɲini n yɛrɛ la quoi i y'a faamu. e ka sabali sa e ka sabali i y'a mɛn sagari min tun bɛ yan nɔ n ye juru don a la kunun k'a di kiribiti ma n ka taa feere garabali la a nana fɔ n ye k'a taara di fulakɛ ma o kɛ pewu n bɛna kiribiti wele sisan a bɛ taa lajɛ ni fulakɛ kelen don ka saga in feere a b'a wari minɛ ka n'a d'i ma i b'a kɛ nasɔngɔ ye i muɲu i y'a mɛn. donc e bɛ fɛ k'a fɔ donc saga in ka feere o ka na wari ka na d'e ma i bɛ sɔrɔ ka wari di ma ne ka taa n'a san jamais ne tɛ se k'o kɛ. n b'a kɛ cogo di foyi tɛ ne kun i m'a ye foyi. i tɛ n ka nasɔngɔ di yan. n'a bɛ i m'a di ma foyi de tɛ yen o. i tɛ n ka nasɔngɔ di yan donc n bɛ 30 000 tɛ d'i ma
i bɛ n ka nasɔngɔ nati ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen i ɲɛ tɔ n'a yɛlɛ o sen fɛ i y'a mɛn nin ye kɔlɔkɔlɔ ye n'a fɔra musow bɛɛ ka dumuni mɔnɔ fo n'a kɛra ne ye o ma m'an sigi kɛ na i ta nege bɔra sa. Allahu akbar. Ala kana maa si gɛnfɛn kun i la wallahi ala kana maa to gɛnfɛn fɛnɛ bolo ayi o yɛrɛ man jugu a ye kuma kelen fɔ kuma kɔnɔ kuma in ka girin dɛ ko ni ne tɛ se ko ne k'a fɔ a ye k'a bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a yɛrɛ ye fɛɛrɛ ka ca sotaga o ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ala kana k'o yɛrɛ fɛ kan'o kelen kɛ dɛ jelika kan'o kelen kɛ dɛ fɛɛrɛ dɔ in kɔni wallahi kan'o kelen kɛ o man ɲi. Ala non san pere bute yɛrɛ le ka fiyewu non bute yɛrɛ le ka bi fiyewu ah Marimata ala la yira ko bena tumale famara ko bena tumana la yira kamele ya tumanale fama ala ko bena tumanale non ko fon koro de mo kele fati ala ya mobile mi mulo bi atem fla blo bo ko ya sampere atem fla si blo bo ko ya fi mobile kene kene de ne te fi bo bi ko ni bila makoni no mayere yiri muka una na ile fi ni la be ka bi fi tantem blo bi fi mobile kene kene dem seni kene kene mutura kambla sungurba ko so kono sisa o doro ne tole sisa fi et puis nka san jamba de kɛ san 3 mami ko ma sɔrɔ fiyewu san 3 mais bi fa ka ya non n b'i bɔ n'a ye bi fiyewu hali n'a k'a yɛrɛ fa n b'i bɔ n'a ye bi fiyewu mobili bɛ n bolo non ni ɲɔ t'a fa bolo ni ɲɔ t'a la kabila si bolo n bɔtɔ sisɛ n b'a ta fɔlɔ ka wɔna ye cogo la maki dɔ ye ko cogo ka wɔna ye et puis jɔnni bari fana ye ka wɔna ye et puis bari dɔ fana ye fana cɛ la bari mina o fana ye ha ka wandiya yi dɔɔni Marimata et puis ala ko non a ko bɛntɔ de hawa la ko sonya de na n tɛ hawa fɛ ko tuguni n bɛra bila fiyewu k'o déposer fiyewu a ma ɲi fiyewu voilà ne ye muso de fɛ muso min y'a yɛrɛ dɔn na muso min y'a waɲa dɔn e yɛrɛ ala mɔgɔ jumɛn y'i bɔra ne kɔ k'i bila polisi kɔ mɔgɔ jumɛn y'i bɔ nin mobili su ye ne bolo k'i bɔ ne kɔ k'i bila polisi kɔ danga t'i kɔ polisi ja moi mi clé bara circulation na te fa do suma ibola eh bien ama tungo sugo fo police isanye tandi ata ko atanye mo mi te wori so la yere fi te foi fola fe mba bloquer ka supprimer voilà te foi fola meni mlao oh non mo bli asin kameni chérie keke Kibiti, we mobile Josh la. Ama mungera. Munde kele. Nte ka kuma ne fene be ka fe mengo seri ko ko nte ka kuma. Ele mane barala. Imani bara dole la. Ama ni barala ne mango fe man. Pour ga fana ko seri ko mu seri ko kera. Mana na ka fo kumbo ka biya. Ama ele ma fa ko ne ka to ka fe ma ko seri ko kwa. Ne le ka fi ngi ka fo ni ka arrêter fa ita arrêter. Mu ne ko? Ne ma fi ka fo ne nga fi ma ngwa da ita da mu de kele no lo ikira ko pa fo bi ha ikiri semblance na bi ha ndem na ko fe o kedi semblance na bi ko ko di e de me mobile Josh la mobile ni fa yi la man kene de ntele la mobile de
o kɛra kuma jumɛn ah ne dun y'a fɔ i kɔrɔ ye n ka taa ni mobili ye dilankɛyɔrɔ la mobili taara dilankɛyɔrɔ la sisan ne ɲɛ bɛ mobili wɛrɛ jɔlen na ma nin bɔra min o la n kɔrɔ ye ɲɛngo de ne m'a f'i ye n ko ala ma n kɔrɔ ɲɛ f'i ye ten gansan a nginiya min y'a la o de y'a to ala k'a ɲɛ f'i ye ten fiyewu kafiri finnen tɛ dɛ a ma ala lo a ma kira dɔn a ye sira min kan n'a ma bila a ɲɛ tɛ yɛlɛ la fiyewu cogo di tantɔ ala mari masa mun ne ka n yala n kɔrɔla mobili min tun ye yan a ma wali mécanicien ma k'a to yen ko o mobili feere ba ko ne kan diya o mobili la ko man d'a ye ten fiyewu mobili bɛ feere ne dun tɛ fɛn ɲɛ dɔn a la o se ka kɛ cogo di n'i t'o ɲɛ ye n'a dun bɛ feere a b'a fɔ ɲɛfɔ ne ye a ma fɛn f'i ye a ma foyi de fɔ ne ye ne tɛ ɲɛ dɔn a la a ko feere parce que ko ne kan diya ne fana k'a jira k'a fɔ n ko mɔɔ kelen fa tɛ ala ye n ko mɔɔ kelen na tɛ ala ye n ko ne ni ala tɛ ɲɔgɔn bolo ne fana bara nin san mobili kɛnɛ kamalen tɛ mais ne bɛ n'e ɲininka an ma e wari bɔ ma non jan tɛ dabila o ko yɛrɛ la fiyewu ne ye wari bɔ min ici c'est Bamako ne b'a dɔn nin wari t'e bolo ala attends-moi ça ici c'est Bamako voilà a ka bon tɛ fiyewu voilà Bamakɔ tɛ mɔɔ si nala bila la yan i bɛna kɛ sɛbɛkɛla de ye wari ta yan voilà ne la affaire ka ci o ma tan tɛ n bolo yan et puis ni min y'i bolo o fɔ n ye joona sinon arnabi ye n bolo 7 heures pile kan ka wa an tɛ munumunu mobili yan mobili kura i ni jɔn i ni ne kɛ e ne kun dafa k'i bila ne kɔ bi donc an bɛ taa yala i tɛ mana ko kun bɔ attends-moi ça i la mana ka fɔ kun bɔ n kan ha i la tan tɛ ne bolo bi ha k'o f'i ye ha kiribiti i tɛna n ɲininka bi ne m'i cogoya faamu dɛ parce que kɔrɔla i tɛ tan ma quoi bi tɛ ka tan di ne ma an ma mun de bɛ yen an ma mun kɛra mais ne t'a dɔn k'a fɔ tulo min y'i bolo yɛrɛ o ne ye mun de fɔ i m'a f'i ye k'a fɔ ko tan tɛ n bolo n ko ne ka wa baara de la mais tan t'e bolo hali i tɛ n jaabi ni kumakan duman ye kana nin kɛ ne la sa ne ko ni min i na ko i b'a dɔn e ka di ne jɔn ka di ye e kɛ ne m'a fɔ i ka ko ɲɛ ko ne f'i ma bi n ko tan de tɛ n bolo ni kuma min i t'o ko ɲɛ joona mais pourquoi i tɛ ka tan di ne ma tantôt n ye mun k'i la i na kun bɛrɛ fɔ sa ma chérie n ye mun k'i la fɔ n ye sa i ma ko kɛ n na i la tan de tɛ n bolo bi fiyewu ala kana to k'o fɔ sa n'i y'o fɔ dɔrɔn a ma ɲi ma a bɛ jouer n kan trop même temps attends-moi to ɲɛna mobili jɔ sisan baara ye ne la kiribiti n kɔrɔ tun bɛ k'a fɔ ko nasɔngɔ tɛ yen nɔ dɛ ko di ko nasɔngɔ tɛ yen nɔ ko wari t'a kunna a ko n b'o de fɔ wari tɛ yen ka dumuni tobi bon fɛrɛ kɛ i ye wa et puis n'i ye daga sigi to lu kɔnɔ fantan de ye o tuma bɛɛ daga ye lu kɔnɔ sɛgɛn ye olu de kɔnɔ a to ma n bɔtɔ de sisan i ye sisɛ kuru fila ale sisɛ kuru fila ne fana sisɛ kuru fila et puis ka boisson d'a kan ha boisson n'an ko busini kelen k'i la sa n bɔtɔ de i kana ne na ko tiɲɛ ma n y'a mɛn k'an bɛn Là, viens ici. Et puis, mi kelen fille ha. Nte mana ka fola ka fille ha. Ni ka sebe de fille, ou ni yere de ka fille ha. Ni mobile ni muso tembolo ni muso de. Den tembolo de ntende ha. Na junya tigɛ de filɛ nin. Ala bi ci lolo mbra ye ka fɔ ibra fan kolo ta ka lan ka lolo. Olo ibra le suka. Ala bi ci lolo ka fɔ ibra ji bon ka lolo ha. Me dɔ fari jɔ kɔnɔ ma kan ala k'i sɔn. I kɛ fiyewu. Ne t'o kɛ. N'i yɛrɛ nana ni mobili ye ne yɛrɛ b'a jɔsi parce que an fila ta de don i ka mobili o tɛ ne ta yan. I ta de. I ta de n natɔ de yan. Fɛrɛkɛ i ye mobili tile ta y'a nati ma yan. Awɔ n y'a mɛn. E tɛ lɛ sa e tabali kan. Awɔ. Natɔ de mami kan kɔngɔ kɔnɔ de. Fa ye la o i ye bila ne kɔsɔn nin kɔrɔ yan i man kɛnɛ mana mɔ. Et puis ni ye ka sunkuru min bɛ a to ye di san 3 m'o sɔrɔ la et puis mobile bolo bi ko wan diyara ye mana ka fɔ k'e to na ne kɔ e to ne kɔ quelle condition hein cɛ la mori claire masa cɛ k'i ta fara
alors ka o mobile kuntani sa kana kare o janye kare ko ndati bana basula ti Kiribiti kiribiti tɛ yan oui o ma min wele ka mɛn ne fɛ yan ko mun kele cɛ i sera sabali ye dɛ i y'a mɛn yan kiribiti mɔgɔ de bɛ nkalon tigɛ sinon don tɛ nkalon tigɛ dɛ ne bɔra e fɛ yan don min na e m'a fɔ ko ne ka taa ka na k'e bɛna ne ka wari di a don ni bi cɛ ne ɲɛ dar'i kan wa ne tɛ dɔwɛrɛ ɲini laɲini bolo koyi i kan ka wari min fara ne ka wari kan ne mago foyi t'o la mais ne ta min b'i la est ce que n bɛ se k'o sɔrɔ wa i tilala n yɛrɛ y'a mɛn k'i ye mobilinin dɔ san sisan nɔ attends-moi d'abord jɔn na mobile e bɛ se ka mobili san cogo di ka mɔgɔ ka du karilen to yan non mobile a jɔnya lajɛ a jɔnya lajɛ ka jɔnya lajɛ cogo di a jɔnya lajɛ mobile jɔnya lajɛ e bɛ se ka mobili san cogo di ka ne ka juru to e la voilà i kɛra fɔ ne na mobile la ko mobile mɔgɔ bɛ se ka wari don mobili la ka mobili san cogo di k'a sɔrɔ adamadenw ka juru b'i la sabali sa kɛ hɔrɔn ye sa ah bon d'accord i la ko bɛna to hasiriya fana ma sisan ɲɛngoya et puis i la juru in na fana et puis o y'a bali ko n tɛ na mobile fana san mobile min ye ne bolo i la 1000 ju ka misɛn nin ko la k'o f'i ye i la 1000 ka misɛn nin ko la pewu wa mobile lajɛ kari in bɛ a ɲɔgɔn tɛ murusi bolo yan voilà kari in bɛ ne mɔgɔ foyi t'o la ne ko n'i ka ne ka wari de di ne ma ba caman yɛrɛ de nege tɛ ne na parce que e yɛrɛ dɔnni man ɲi adamaden ma ah non n bɛna ɲɛ ye sisan n bɛna ɲɛ ye donc petit i ka kalan kojugu man ɲi voilà et puis wari yɛrɛ saraya ye ne kɔnɔ et puis hali n'a ka diya sisan n ye wari bɔ n y'a d'i ma mais i y'a kɛ ɲa min kan ne tɛ se ka wari di ma o ɲa ka ten n'i bɛ se k'o kɛ o kɛ i ka n ka wari di yan ka taa non i y'a kɛra ɲa min kan o de man ɲa ne y'a kɛ ɲɛ jumɛn kan il est ka boli ne de ko mobile moto tugula wariti ko ka boli k'i bolila kilibiti ça c'est quoi ça bi ye tile joli ne bɛ ka n ka wari ko kuma ne bɛ ka n ka wari ɲini e bolo n bɛ ka wari ko kuma f'i ye i bɛ ka n lamunum bi ye tile joli cɛ sabali sa layidu ka kɛ adamaden na dɔɔnin sa layidu kan de b'e la i ye don o don fɔ i y'a bɛɛ raté a ka ɲi sa cɛ petit a ka ɲi c'est bon mais n ye min f'i ye i ye bolo min kan n'i ma nin bila non i bɛ harijɛgɛ cɛ pewu k'an harijɛgɛ tiɲɛ cogo di ne de ko f'i ye i ye bolo min kan n'i ma i ye harijɛgɛ cɛ pewu mɔgɔ tɛ kulela waritigi kunna a ma ɲi i de ka boli ne kɔ sa ka kule ka agresser ça c'est pas bon ne t'i ka waritigiya dɔn dɛ ne ka juru de b'i la ne t'i ka waritigiya dɔn ne t'o dɔn fɔlɔ i tɛ na waritigiya dɔn komi i bɛ mobilinin dɔ kɔnɔ tile fila in na n ɲɛ b'i la o la c'est bon n'i tɛ na waritigiya dɔn c'est bon i m'a fɔ k'i ta ɲɛ dɔn bon i la wari n'a sara ɲa y'i bolo ɲa min kan a sara o ɲa ka kan ayi dɛ non attends moi d'abord non il est k'i jama ɲa min kan n'a sara ɲa y'i bolo ɲa min kan wa sara ye voilà et puis i y'a sɔrɔ ɲa min kan wa y'i ɲa ka kan voilà ne ye ka kuma f'i ye et puis kan ka n faamuya voilà ne t'i ka bilakoro de ko f'i ye bilakoro et puis jɔn ye kare kɔnɔ yan min ye ne ka kare kɔnɔ yan kamalen dɔ fɔ kare kɔnɔ yan min ye ne ka yan voilà mobili min ye ne bolo mobili ni miliyɔn 40 de mobili de tɛ fewu i la 50 ka dɔgɔ ko kɔrɔ fewu voilà et puis n'i ye kuma na fɛ k'i ma jigin ka kuma ne fɛ fewu voilà 50 kun kɔrɔ i tɛ mɔnɔ ka fɔ ne ye i b'o fɔ sisan ne ma et puis n yɛrɛ kamalen wele sisan a b'i datugu sisan san 30 kaso i b'a kɛ san 30 kaso i b'a kɛ la o se ye ɲɛ fewu voilà o se ye ne tɛ fewu n'i ka wari de ko i ka k'i ma jigin waritigi de ka kuma waritigi fɛ o de ka ɲa pour que i ye girigiran ka i y'a fɛ ka sɔgɔ ni muru kiribiti i ta bɛɛ ye tiɲɛ ye ayi non i ta de cɛ ye i ta ye tiɲɛ ye non i ta de cɛ ye kiribiti e yɛrɛ k'a jate minɛ sa i bila n place la dɔrɔn i k'a lajɛ n'o mɛ sa e k'i bila ne place la dɔrɔn i k'a lajɛ ne ka wari kalo joli nin y'a kalo joli ye ne ka wari b'e la et puis i la kuma min yɛrɛ n tora bɛɛ ko et puis k'i la wari ye ne na ko de ka mobili sa ah bon d'accord e ala sa o bɛɛ to yen sa n'i ka juru ye o b'a bali ko n tɛ na mobili sa ka n diya e ala o bɛɛ to yen sa jo foyi t'a la o bɛɛ to yen non i jo ne de jo t'a la i la wari ne bɛra sara i y'a fɔ ma ko ɲamɔgɔ de wɔtɔ filɛ o to yen fiyewu sa i delila sa kana non o to yen fiyewu sa kana ko kɛ n dusu ye sa i tɛ ne dɔn yɛrɛ cɛ i ma ne dɔn e ma ne dɔn fiyewu kana ko kɛ n dusu ye non sans près i ma ne dɔn e ala sa i kana ko kɛ n dusu ye pourquoi i girin kan n jo t'a la kiribiti n jo foyi t'a la i ne yɛrɛ kunkolo ma ye fiyewu ne ka kamalen wele sisan n'a crédit de bara b'an bolo yan ne ka kamalen wele sisan wa ye 2 millions espèce kɛ n kunna sisan n ko pizza ko ni i la wari d'i ma sisan n bɛ i la wari d'i ma i le ka ɲɛ dɔrɔn ka girin ka agresser ça te passe ça ne jo foyi t'a la ne sɔnna n ta ma n sɔnna n ka jalaki ma n jo foyi t'a la et puis tu es mal éduqué ko f'i ye non o to y'i fɛ voilà wa f'i fa ni ba ye k'u ye et puis éducation d'i ma normal la mɔgɔ tɛ girin la waritigi kan mɔgɔ tɛ kule ni waritigi tɔ de man ɲi o kɔni o to yen voilà n'i ye kuma waritigi fɛ i ye kuma sɛrɛ kiribiti i ye kuma fɛ sɛrɛ kiribiti ne bɛ n mago de kɔ voilà n mago bɛ n ka wari de la a banna
n'i ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye n sɔnna a bɛɛ ma i mana fɛn o fɛn sɔnna i ye wari de kɔ bon segin kɔfɛ ha i ye na majigi kɔnɔ kalimu kɔnɔ ha i n'a fɔ kiribiti bonjour ou bonsoir voilà an ye waati jumɛn na fɔlɔ an ye téléphone la a fɔ kiribiti bonsoir voilà bon kiribiti nawurini b'i bolo fɛrɛ kɛ i ye nawuri d'u ma ni y'an k'a sɔrɔ a bɛ diya n ye han et puis i y'a fɔ ni majigi de o de ka di n ye n bɛ nawuri d'i ma mais k'i kule n kunna o kulusi t'i la fɛrɛ kɛ i jɔ sa ne lamɛn sa kiribiti cɛ i fɛnɛ sa ka segin kɔfɛ yɛrɛ la cogo di bon ni t'o kɛ i ju bɔ n da la jɔ sa non non ni t'a kɛ n lamɛn sa n b'a kɛ o bon i bolo bɔ n kan mɔgɔ t'i bolo la wari k'i kan i bolo bɔ n kan i bolo bɔ n kan i bolo n kan ça c'est pas ça a maɲi wa kɔfɛ i y'a kɛ ɲamu la i y'a kɛ ɲa ka ten i ye na seri non i bila n kɔ i bila n kɔ voilà i kana girin girin han voilà ko mun kɛlen kiribiti bonjour ouais bonjour ça va bien ça va et la bonne chose ouais ça va et ta maternité ouais ça va bien Dieu merci alhamdulillah oh qu'est-ce que tu veux te faire avec toi s'il vous plaît kiribiti mɔgɔ bɛ n ka wari la i la wuri i m'o la wuri s'il vous plaît problème t'a la n'i ye lasi wele sisan n b'o kuma de f'i ye n ka crédit bara b'an bolo sisan a kan ka 2 millions espèce kɛ n kunna et puis sini kan ka taa 50 millions kan ka t'u bɔ sini banque la n'ala k'i sɔn a fɛn ka bɛ n kunna yan papier bɛ n kunna i y'a mɛn ka bon wula nana ni wuri d'i ma o kɔnɔ to yen fiyewu kiribiti ko ten sans période wolonwula ni n kale ka n fiɲɛ ka n kale bɔkolo 77 la i la wuri a bara sini tɛmɛ dɔrɔn i bɛ n ɲɛ dɔrɔn non i kɛ n kan voilà ɲaamɛ mais kiribiti e ko k'e b'a kɛ 40.000 o non a tɛ kɛla 40.000 il ma tiɲɛ Aïssa non il est kana ko kɛ sa Aïssa n'i y'a ko kɛ tan an tɛ ɲɔgɔn faamu sa sabali sa kana ko kɛ ten delila yɛrɛ delili yɛrɛ de don n ka téléphone yɛrɛ bani i b'a kɛ 40.000 yan i b'a kɛ 40.000 yan oh là là 40.000 n b'a kɛ mais e la fɔlɔ n'a crédit mana ban n m'o kuma f'i ye sisan n'a crédit ma ban n m'o kuma f'i ye sisan bon fɛrɛ kɛ i ye 200 di ma n ye crédit ta sisan i lase wele sisan a ye dépôt kelen wa sisan n b'a d'i ma sisan n'ala k'i sɔn kiribiti o don na e ye 200 minɛ ne la k'e bɛ taa banque la ko ka taa wari ni fɛnɛ ko crédit banna ko 200 cɛ mari masa ko in han 200 di yan n ye crédit ta i ɲɛna sisan n ye lase wele a ye 2 millions espèce kɛ n kunna n ye wuli d'i ma a bara ban bon wari bɛ sɔrɔ bi o bɛ sini de wari bɛ sɔrɔ bi o bɛ sini i ye ka ne de contrôler ayi ne bɛ k'i ɲininka dɔrɔn de parce que i b'a dɔn banque ko filɛ nin ye a ka suma dɔɔni kuma dɔw la o tɛ ne ni banque mɔgɔ cɛ o banque tɛ Mali la yan min ye ne lajɔ banque man wolo Mali kɔnɔ yan min se ka ne lajɔ banque tɛ yen d'accord voilà banque tɛ yen problème t'a la bon heure jumɛn ka passer a filɛ nin ye an bɛ 13h de la 13h de bɛ yen donc wagati jumɛn sisan ka passer ka na o to yen ne y'i wele la e bɛ ne wele kiribiti 1000 francs bɛ yen ayi jɔ n bɛ 1000 francs di o 1000 francs bɛ yan 1000 francs filɛ nin mais e ko k'e bɛ ne wele kiribiti i ka n wele dɛ e ka bugu ninnu bɛɛ tɛ san sɔrɔ dɛ petit i la wari nin sɛgɛnnen han nin bɔra muso de bolo wa o fana y'a mun kuma sugu ye n'a ka a bolo muso olu de wari ma teretera de o y'a dɔn sinkun na yan et puis i y'a bila fan bɛɛ fɛ ne ka wari bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ la non nin wari sɛgɛnnen han mais n bɛna wari kura d'i ma n'ala k'i sɔn kiribiti i ko k'i bɛ n wele n bɛna o to yen bon k'an bɛn han i ko k'i bɛ n wele dɛ o k'an bɛn respect i ka appel kɔnɔ dɛ n ko respect kiribiti n'i ma n wele a bɛ juguya dɛ respect i ka n dɔgɔya o de man di n ye yan Antile korojo. Ça c'est mon bébé. Ça veut dire ça va. Quand n bila ka b'i bolo. Tu mun na jumɛn tuguni? Nin fana y'a jumɛn ye cogo di? E bɛ ka ne filɛ denmisɛnnin de yan. Sabali sa ne bɛ kɛ denmisɛnnin cogo di? I sigi sa ni sigi. Ne ka goro minɛ ni. Ayi ça va. Ça va. I ɲɔgɔn datugu fɔlɔ. Ouais, a bɛ cogo di ça va? A tɛ cogo la. E bɛ ka ne filɛ denmisɛnnin de yan. Mun na? Don o don i mago bɛ sungurubaw de la i bɛ k'a k'olu ye don o don ne b'olu ye don ka bɔ ni fɛ i mago tɛ ne na. Tiɲɛ non mais i ye fo calcul ba de kɛ nin ye.
nin tɛ tiɲɛ dɛ i b'a dɔn jar mɔgɔw b'a dɔn ni fɛn bɛ mɔgɔ min bolo sigida la han u bɛna delili kɛ dɔw mago bɛ nasɔngɔ la dɔw mago bɛ besoin wɛrɛ la bon ne dun b'o de bɔ k'a di mɔgɔw ma nkalon ma ni ala ye fɛn dɔ d'i ma i ni mɔgɔw ka jara ne ta o dɔrɔn de u bɛna ne fɛ o dɔrɔn de la dugu in bɛɛ lamɛn sa dugu in bɛɛ ne jarabira muso kelen pe de la o ye dɔrɔn de ye i t'a dɔn e bɛ ne sɔn mun kɔnɔ de mun kɛra don o don o y'i kumakan de o tɔ la ne ye n ka ci min fɛ e ɲinɛna o kɔ de ne bɛ n ka ci f'i ye i mago t'a la wa i t'a bila i hakili la k'a fɔ k'i kan ka kɛ yɛrɛ bon i b'a dɔn tu sais ne m'e faamu quoi e t'a dɔn k'a fɔ k'e ka di ne ka tɛmɛ wari kan i ko ne ma ko jala b'i kunna i m'a fɔ ten o jalako in yɛrɛ de ko e b'a fɔ ko ka 25 de d'i ma ne yɛrɛ n sigi ka miiri bilahi n ka so kɔnɔ n bɛ n da n ka so kɔnɔ n ko e tɛ 25 muso ye quoi i t'a mérité quoi e m'a mérité e ni ala cɛ k'a fɔ ko e ni ne de bɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔrɔju e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka 25 ta ka d'e ma kungo la cɛ tɛ sabali cɛ valeur kɛ n na sa a bɛ fɔ ko ne ka ni kanubaga dɔ de bɛ ka taa kɛnɛ kan e ni mɔgɔ mun tɛ fɛn tɛ mɔgɔ min bolo e n'olu ka kɛ kelen ye sabali sa ne o cɛ tɛ ne ye mais o cɛ tɛ yen bigo y'a to ne y'a fɛ ɲɛna kalo joli an dun n'a tɔ tora tile 15 dɔrɔn de très bien i m'a fɔ k'a tora tile 15 ya o tɛ problème ye bilayi ne bɛ 300 000 francs ta k'a d'i ma 60 ni tileba de bɛ ka f'i ye je ne te mens pas hein ne bɛ 60 ta k'a d'i ma mais i tɛ min kalama n b'a fɛ ni ko in tɔ tora tile 15 surprise générale n bɛ surprise de kɛ Bamakɔ ka bɛɛ la sigida la mɔgɔ bɛɛ i tɛ min kalama n bɛ taa n'i ye suguba la i n'i ka bazin min ka di ni kun ye han a ka musoya fini kurani mun ka ca aw ye ni ala cɛ n b'a i bɛ n'i bolo jɔ a fɛn fila n'i ma a san k'a d'i ma i ka ku bɔ wolo la i k'a donna n'o ma kɛ i ka fɔ tu wa o dɔrɔn tɛ dɛ i ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ jeli sɔn wari hakɛ to fɔ n b'o d'i ma kɔri i tɛ ka ne nɛgɛ ne bɛ nɛgɛ a bɛ mun ɲɛ ye ne bɛ nɛgɛ a bɛ mun ɲɛ wala i ye min fɔ i bɛna kɛ o tuma ne delila ka nkalon tigɛ ayi yan'an ka se 25 yɛrɛ ma ne kungo caman dilan i ye e yɛrɛ b'o kalama o kɔni tɛ c'est ma belle kalani kɛ sa kalani kɛ n tɛgɛ minɛ non i b'a dɔn kɛ n k'e bɛ ne lafiya de n'i ye dɔrɔn n bɛ nisɔndiya mais i kana na ɲinɛ ne ka ci ninnu kɔ dɛ i y'a faamuya sabula fɛn in selen don ka ban wa mɛ min f'i ɲɛna i bɛ ka taga fini min san ka di ne ma o wari ani ne ka jelisɔn wari olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la ne de m'o f'i ye ko tɛ ɲɔgɔn sira la 60 hali n'a dɛsɛra bilahi yɔrɔ la n b'a k'a fɔ ko ne ni waritigi bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne bɛ taga kɛ jugu sago de ye kɔɲɔyɔrɔ in na n'o ko sa n kan ka bila bɛɛ ye fo k'a ɲɛ mais n bɛna min f'i ye an tilal'o bɛɛ la cɛn tɛ yan awɔ bon an tɛ y'an da k'an reposer dɔɔnin cɛ lafiya fana ka fisa kuma dɔ dɛ yɔrɔ e y'o ye i b'a fɔ de k'an ka taga an lafiya i y'o ye an ka taga an lafiya an bɛna an si ko la mais ne o kojugu de ya ne bɛ ɲininka kojugu don wa e b'a nafa sɔrɔ ne b'a nafa sɔrɔ i bɛ ni diya ye mɔgɔ a kelen ka taa lafiya o kojugu ye don o don an ka taa an lafiya ne sɛgɛnnen cɛ sabali sa wulankili nin y'a dan ye dɛ ayi nin dɔrɔn nin y'a dan ye dɛ cɛ kɛnɛ sɔnma sa ayi i b'o promesse de ta wuli an b'o to fɔ so kɔnɔ ye kuku la